Reklina, c'est Somoro, c'est donc notre Fatou de la revue des séries du Mali Film. Donc, abonnez Crow, Aunichi, abonnement et Aube temps nous consacré, Aunichi ou Bella Jelena, abonnez Crow, Anin Korole, Aunichi ou Lamela. Donc, surtout, on a hésité à commentaire ou bla. Donc, et puis, on me fait la nouvelle de foyer, Nala Sonama, à la time, et Dobin, Ndogon Dobina ka accompagner pour qu'on ait ka revue nous que nous fait quoi. Donc, à Togo Sira, Nala Sonama, Alibe, Abisra la Bina, à la time, parce que revue, à Kelly, à Manogo, surtout niveau bara la ni vie de famille bi bolo ka gérer quoi manoko donc ni sira soro ka faranga pour que anga se ka a bo ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni anga se ka kɛ donc a bɛna voix kura mɛn ala timɛ ale tɔgɔ ko sira donc ne ye fatu ye ale sira ye awɔ donc sisan bi baro an bɛna bi baro kɛ aya ni awa de kan épisode 21 à 23 a ma nɔgɔn donc épisode 21 jalousie ko wa awa donc Ahmed Mangene donc a collègue ou a ka secrétaire de donc u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo so kɔnɔ ani a bɛna dossier di Ahmed ma deni forum b'a la forum dan donc sisan awa fɛnɛ bɛ keleya o la an musow ka keleya a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn parce que n'i ye muso ɲumanin ye i yɛrɛ b'a dɔn i cɛ bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ forcément keleya dɔɔni bɛ na o ye wajibi ye donc mais maintenant awa ne ma sɔn mun ma awa ka côté la awa ko munna Ahmed bɛ na ni fɛn in baara la cɛ man kɛnɛ donc ni a nana n'a collègue ye ou bien a ka secrétaire ye so donc ça fait que déjà ne yɛrɛ kɔni bolo o ye danaya dɔ ye quoi donc c'est que fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ ou bien aw hakilinata ye mun ye o ko la parce que ni fɛn kɔni b'i ɲɔgɔn i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ fara ka na ni muso kɔni ye so kɔnɔ k'a fɔ k'aw bɛ baara la jaga ko wɛrɛw bɛ sen na ne yɛrɛ kɔni bolo je pense que ko t'u ni ɲɔgɔn cɛ maa musow ka keleya kɔni o fɛnɛ an kuma dɔw la an jo b'a la kuma dɔw la an jo t'a la mais aya i tɛ sabali i sera ka sabali ye ten sa aya i tɛ fara wala e de bɛ commentaire ka deni commentaire f'i bɛ n'i sigi awa k'i bolo don i da kɔrɔ awa ye aya i fɛnɛ ka sabali sa ni fɛnɛ ma ɲi buramuso ma ni fɛnɛ ma ɲi buramuso ma i muso awa muso i tun bɛ dɛmɛ awa fɛ pour que k'a fɛn mais c'est vrai que keleya ko awa ka keleya juguyara ka se o degré ma mais bɛɛ kɔni b'i keleya cogo de dɔn donc maintenant ne yɛrɛ kɔni bolo aya i tun bɛ se ka awa to a damana a n'a ka keleya ye ten e bɛ tila ka dɔ fara o kumunen no déjà i bɛ tila ka dɔ fara o ka kumu kan aya i tɛ sabali i tɛ sabali aya i sera sabali ye yɛrɛ de i sera sabali ye franchement ko musonin i ma dɔn denin ka ɲi i ma dɔn a tɛnin ka ɲi i ma dɔn nin bɛ aya nin bɛɛ kun mais c'est vrai que an musow ka keleyaba in fɛnɛ ou bien cɛw ka keleyaba in fɛnɛ ne yɛrɛ kɔni bolo nafa tɛ si la parce que a mana kɛ cɛ o a mana kɛ muso o a mana kɛ togo togo n'u bɛ fɛ ka kojugu kɛ u b'a kɛ donc i keleyara i ma keleya i bɛ cɛ surveiller la i t'a surveiller la ni mɔgɔ min kɔni bɛ fɛ ka kojugu kɛ a mana kɛ cɛ ou bien muso i b'i muso surveiller la i t'a surveiller la n'a bɛ fɛ ka kojugu kɛ a b'a kɛ donc ne yɛrɛ kɔni bolo nafa foyi de tɛ nin na quoi dali ɲɔgɔn na dɔrɔn ani communication mais Ahmed kɔni a nana ni deni ye ne yɛrɛ kɔni bolo c'était une bonne chose voilà o kun ye épisode 21 o kun ye épisode 21 kow ye épisode 22 sisan desani excision baro kun b'o de kan excision desani an ka sabali quoi ne yɛrɛ kun t'a dɔn pour moi nin ko in disparaît la depuis san damadɔni mais il est vrai que villagew la a kow bɛ sen na hali bi aya mun de kɛra et puis i yɛrɛ b'a dɔn fɛn min man ɲi parce que a fɔra ko k'a kɛ parce que village mɔgɔw bɛ fête ni fɛn ninnu kɛ f'u b'o kɛ fête bɛɛ ye
desani walidenw jeli bɛ bɔ fɛn tɛ k'a a kɛcogo la mais an ka sabali sa an ka sabali heureusement eta mɔgɔw ye fɛɛrɛ kɛ nin ko in na pour que ko caman ka se ka dabila parce que nin fɛn in yɛrɛ kɔni ala kuma a ka gɛlɛn ma excision desani an ka sabali den musomani et puis c'est surtout mun yɛrɛ bɛ diginin na ka fara nin kan c'est que musow an yɛrɛ musow an b'a dɔn minnu ka jugu et puis an b'a dɔn kɔlɔlɔ min b'a la parce que muso bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔlɔlɔ b'a la a y'a yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔlɔlɔ b'a la parce que i ye muso de a ye kɔlɔlɔ dɔ s'i ma donc i y'o kɔlɔlɔ ye mais munna mɔgɔ b'o kisi i den ma ou bien e m'o de ne kɔni ma musow faamuya dɛ parce que fɛn fɛn i yɛrɛ b'a dɔn fɛn fɛn bɛ muso tɔɔrɔ muso ɲɔgɔn parce que cɛ yɛrɛ t'a wajibiya dɛ musow de b'a wajibiya f'a ka kɛ parce que olu y'a subi mais mun de la i yɛrɛ b'a dɔn fɛn min man ɲi fɛn caman bɛ bolokoli in na fɛn caman b'a la denw yɛrɛ dɔw bɛ sa a la a conséquence fa minnu fɛnnen don conséquence cɛ ni musoya la ko mun b'a la u ka den wolo sira la fɛn minnu b'a la et puis hali musoya taabolo yɛrɛ fɛ fɛn mun b'a la an ka sabali sa n'i yɛrɛ b'a dɔn fɛn min man ɲi laada don laada tɛ an ka laada bɛɛ c'est pas k'a bɛɛ tiɲɛnen don mais camanw bɛ u man ɲi ni fɛn min man ɲi an k'o bɔ an ka laadaw la nin tɛ fɛn ɲɛnama de ye et puis a sɛbɛnnen tɛ kuranɛ fan si de la an b'a fɔ ko an ka dugu ye silamɛ dugu ye nin ye coutume ni a kɛra parce que dɔ y'a décidé pour que a ka kɛ quoi ni yɛrɛ ye mun ye pour que ka muso ka fɛn bɔ ka muso bɔ a musoya la quoi donc il faut que ala an ka sabali et puis ninnu yɛrɛ bɛ digɛn na franchement parce que cɛ ninnu tɛ nin kolokolo musow de ka kolokololi ka ca n'a bɛɛ et puis a musow de b'a ɲɛma pour que fɛn bɛɛ la an ka sabali nin fɛn in kɔni village minnu b'a kɛ halisa a ye sabali paratigi ɲuman tɛ parce que ne ye fɛn dɔ mɛn nin ko in yɛrɛ la dɔw b'a fɔ ko ko ni muso bolo ma ko o bɛ kɛ sunguruba ye parce que cɛko bɛ diya ye a donna ta bɔra tan petu nin si tɛ tiɲɛ de bɛɛ de b'i ta fɔ nin ko in na mais tiɲɛ de tɛ nin si ye i bolo kora i bolo ma ko cɛko ni sungurubaya n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la u ti fankelen fɛ ou bien cɛko ka di ye ka tɛmɛ u ti fankelen fɛ mais ka muso ka fɛn danbe fɛn de bɔ a la o de cɛ man ɲi ale dɔɔnin donc a ye sabali kow bɛ ka don bi na fɛnw sera yɔrɔ min na a bɛ kɔlɔlɔ caman et puis bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ kɔlɔlɔ caman se muso ma donc musow yɛrɛ caman b'a ko ɲɛma pour que k'a kow dabila donc minnu ma faamuyali kɛ kosɛbɛ comme Aya n'a ɲɔgɔnnaw et puis Aya bɛ f'i ye ko n'i taara ko polosiw bɛ wuli kama a kun t'a dɔn ko a kun t'a dɔn ko fɛn min na polosiw wala kama dɛ a kun dalen t'a la ko Awa bɛn'o kɛ Awa dun ye polosiw wuli o kama ça c'est bien fait c'est bien fait parce que a ɲɛ et puis a y'a suda i la yanni ka taa ko n'i taara k'a bɛ polosiw wele kama polosiw dun weleli kama heureusement u b'e minɛ a la mais mɔgɔ minnu tun bɛ k'u ɲɛma olu minɛra a la n b'a dɔn nin cɛ man ɲi sa an ka nin ko sugu dabila franchement mɔgɔ minnu b'a la aw yɛrɛ k'aw ka avis di ne ma nin ko in na mais ne yɛrɛ kɔni bolo ko ɲɛnama tɛ quoi nin ko in kan ka dabila de en tout cas Awa kɔni fɛrɛla ma se na dɛ u taara polisiw bila o kɔ et puis Aya yɛrɛ b'a dɔn ko ɲuman tɛ ko parce que fête an ka nin ko sugu dabila sa donc épisode 23 sisan hypocrite minnu b'an ka famille na tan u bɛ n'i ka so kɔnɔ k'a fɔ k'u b'i ka du ci po i nana quelques jours passeli la an ka so kɔnɔ mun b'i da don an ka so kɔnɔ kuma la mais Awa fɛnɛ de don Awa de don Aya nɔ don Aya ye tiɲɛ de fɔ Awa de nɔ don i ka so kɔnɔ kuma fɔ kun donc a bɛ Awa kɔnɔna suruku a b'o ta lamɛn a bɛ tila ka taa Aya ta fɛn et puis hali cɛ yɛrɛ ni mun mɔgɔ sugu ye ne ni mɔgɔ sugu bɛ i ka famille na i bɛ tiɲɛ fɔ a ye dɛ i bɛ tiɲɛ fɔ a ye k'a lasigi ka tiɲɛ fɔ a ye heureusement Aya comme o tɛ fala porte lamɛn la comme a tɛ fala lamɛnni la porte la heureusement
a ye kuma mɛn a y'a dɔn dennin bɛ fɛn min na donc a ma sɔn a ma et puis heureusement ne ma mɔgɔ sugu ye a ye tiɲɛ jalan fɔ a ye a ye buramuso min a tɛ k'a la dɛ en tout cas aw yɛrɛ ɲuman ko a buramuso kana buramuso tɛ bɛn mɛ a buramuso a tɛ buramuso fana bila mɔgɔ ye surtout ni mɔgɔ modèle ni ye mun mɔgɔ sugu ye i bɛna mɔgɔw ka so pour que k'a fɔ k'i b'u ka du ci i da ko donkun dennin n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i da ko donkun dennin ni buramuso ni ɲɔgɔn cɛ an ka sabali sa n b'a dɔn nin ko sugu ma ɲi ko Ana nin ye mun ye maliyɛn kɔni aw sera sabali ye dɛ kana mɔgɔw ka du kɔnɔ k'a fɔ k'i b'o ci popo yanni ka taa parce que i b'a dɔn nin bɛ nin na a mɛnna a kun ma se a y'a bara de komi a sera a y'a bara sa a b'a dɔn a tɛ kɛ buramuso bɛɛ la ta i b'i ka nafikɛ la cogo o cogo i tɛna kɛ buramuso bɛɛ la ta ni mun ye fɛn bɛ f'i ye donc i bɛ taa o ɲɛfɔli la et puis ka kuma pour que ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ni yɛrɛ ye mun ye ala k'an kisi ala k'an kisi en tout cas fɛn kɔni awa kɔni ale tɛna kegunya dɛ ale tɛna kegunya yɛrɛ de parce que kuma bɛɛ awa de bɛ kuma ɲɛfɔ la terimusow ye kuma bɛɛ ale de bɛ ɲɛfɔ la famille ye awa prochaine fois kɔni i ka décider i ka lajɛ ka ni a y'a tɛ so kɔnɔ ne yɛrɛ tun t'a dɔn awa ko bɛna kɛ cogo min na ne tun t'a dɔn awa ko bɛna kɛ cogo min na parce que a yɛrɛ de bɛ kuma bɛɛ fɛn ninnu k'a se k'a bɔ nin situation sugu ninnu na quoi ni hɛrɛ ni tailleur tɛ ni copine tɛ e de b'i ka vie ɲɛfɔla mɔgɔ ye o man ɲi o vie ɲɛfɔ in man ɲi a ye dɔ b'o la a filɛ dɛ donc bi baro o tun bɛ épisode 21 à 23 de kan j'espère que a y'aw ta sɔrɔ a y'aw dɔ a ye aw yɛrɛ ka commenter sa aw hakilinata kɛra mun y'a ko la voilà donc surtout aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw abonné et puis a ye cloche activé pour que ka notification reçoit donc a kana ɲinɛ dɛ et comme d'habitude a y'a partager sans modération donc prenez soin de vous et de vos proches a ye soin ta aw yɛrɛ la a n'aw proches a k'an bɛn wagati wɛrɛ awɔ